ka ɲamɔgɔw y'an wele n'o ye enseignement catholique ɲamɔgɔ ye directeur national o don a ye syndicat wele ko da yirana k'anw na ko n'i y'a ye gɛlɛya minnu b'olu kan bi tiɲɛ yɛrɛ la gouvernement tɛ ka nka subvention di a dicogo la komi convention de b'olu ni ɲɔgɔn cɛ pour que k'o yɔrɔnin faamuya anw minnu bɛ enseignement catholique la an mɔgɔ hakɛ min bɛ yen bi na mɔgɔ 1613 de bɛ yen convention min bɛ église ɲamɔgɔ ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o ye anw sara tali ye 100 80 gouvernement bɛ jɔ n'o ye donc an ka ɲɛmɔgɔ de y'o yirana comme quoi gouvernement bɛ ka nka fisifasa don o saraliw la ok fo ka na se mɛ kalo tile 15 u ka ɲɔgɔn ye fiɲɛ fɛ gouvernement y'a yira an ka mɔgɔw la ko bon ko décembre kalo min bɛ nalen le décembre kalo tile 31 2024 la olu bɛ subvention jɔ carrément donc an ka mɔgɔw y'an wele k'o de f'an ye syndicat ɲɛmɔgɔw. Yala gouvernement kɛlen ko fɔ évêque maaw olu ka hakilinata kɛla mun ye o la? o fɔlen yarɔ u ye bɛnɲɔgɔnya caman kɛ u ye ɲɔgɔn lajɛrɛ caman kɛ a si ma ɲɛnabɔ évêque fana farala ɲɔgɔn kan sisan Mali évêque farala ɲɔgɔn kan 6 k'a fɔ ko ni gouvernement kɔni tora k'a ka fɔlen sabati décembre kalo la olu fana a ka nɔgɔn olu bɛ an ka école bɛɛ datugu octobre nata ni école bɛɛ datuguna filanan u bɛna école karamɔgɔ bɛɛ licencier ka gɛn ka bɔ baara la donc an kɔni welela k'o kumakanw de fɔ an ɲɛna fɔlɔ donc yaba kuma gɛlɛya min b'an kan fɔlɔ o de ye nin ye fɔlɔ. Waati min na a yirala la k'a fɔ ko aw bɛna licencier an bɔla a kalama aw kɔni ye wulikajɔw caman kɛ ni aw ɲɔgɔnna syndicat tɔw ye kalanko bunakun kan nka minisiriso dɔ fana sigilen don kalanko yɛrɛ kama Mali jamana kɔnɔ yala aw wulila ka se o fana ma wa? Juste utikalo mun jɔlen filɛ nin ye jour pour jour ala ka hinɛ secrétaire général taba in na Kinan ani ministre mun bɛ yen sisan o y'a sɔrɔ a kɛra ministre ala ma kalo kelen dafa an ka gɛlɛya fulen don an y'a ɲini ka ninnu rencontrer a donni kama Kinan ala ka hinɛ la a bɛ cɛ so bi a ko aw syndicalistes t'aw nɛgɛnna an bɛ yɔrɔ min na bi utikalo 2023 église ka juru foyi tɛ gouvernement na n'o ye subvention ye a donni kama a y'a montant yɛrɛ fɔ an ɲɛna ka sɛbɛn k'a d'a ma an bɛ mun ye tuguni église ɲɛmɔgɔw ko gouvernement fana tɛ ka mɔgɔ subvention sara donc ninnu fila si tɛ ka na kan jɔlen de f'anw ye kan jɔlen ye mun ye la réalité n'an sera ministre ma olu b'a fɔ subvention de taa t'olu fɛ yen i mana se église ɲɛmɔgɔ ninnu ma n'an n'olu ka rencontre bɛ yen awɔ u bɛ subvention di mais u bɛ tɔ ta la ainsi de suite donc an t'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ min lettre officielle sɛbɛn fura tɛ yen mun b'a jira k'a fɔ nin subvention bɛ di nin temps à temps an kɔni b'a dɔn convention ni ɲɔgɔn cɛ a sɛbɛnnen bɛ yen état bɛ église subventionné kalo 6 o kalo 6 donc janvier fo ka se juin na o subvention bɛ di ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ bɛ di juillet mana se juillet fo décembre bɛɛ bɛ di ɲɔgɔn fɛ mais an ka ɲɛmɔgɔw ko gouvernement famana o ma an t'a dɔn tiɲɛ bɛ min an t'a dɔn nkalon bɛ min. Ayiwa aw tɛ nin ko tiɲɛ ni a nkalon dɔn aw ka laɲini bɛ se ka kɛ mun ye yaasa ka se ka école catholique sauver aw minnu fana bɛ ka écoledenw kalan aw ka se ka to aw ka baara kɔnɔ. N'i ye jateminɛ enseignement catholique jateminɛ école karamɔgɔ 1613 de bɛ yen denmisɛnnin minnu b'an bolo k'u la kalan sisan a bɛ taa écoleden 42 kɔ la donc e yɛrɛ k'o jateminɛ k'i sigi k'o jateminɛ octobre kalo sera ka ban n'a fɔra u bɛ bɛna kɛ chômage la yɔrɔ fɛn ye mun man ɲi jamana yɛrɛ ma fiyewu bon an ka ɲɛmɔgɔ ye église lamɔgɔw ye olu ni gouvernement de fankelen fɛ an kɔni b'a ɲini u fɛ tiɲɛ yɛrɛ la u ka bɛnkan kelen kan sɛbɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛn fura u bɛɛ k'i jilaja ko sariya min b'o sɛbɛn fura la k'o labato dɔrɔn labato ye jumɛn ye n'u bɛnna kan mun kan bɛnkan mana kɛ tiɲɛna n'a tiɲɛna a kan ka ladilan cogo min na pour que a bɛ kɛ an minnu kan anw n'an ka écoledenw an kana tɔɲɔn sɔrɔ o la quoi an kɔni b'o laɲini de ɲini gouvernement ni église ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ.